Kunnafoniw la ka ladɔnniya k'a fɔ a bɛ fɔ fɛn mɔgɔ conseil des ministres olu ka lajɛba mun bolo dala ni o kɛla jumadon ni o bɛnna novembre kalo tile 11 ma san 2022 a bɛ fɔ min ma ko chapitre des mesures législatives réglementaires lajɛ mun sen fɛ mun bɛ tali kɛ an ka ministre n'a bɛ fɔ ma ko ministre de la justice des droits de l'homme an ka kiiriso ministre ani bunadamadenw ka hakɛ ko o sabatiliko ale ka rapport la k'i b'a ye k'a fɔ wa nationalité malienne kɔni o dila maa dɔw ma maa minnu n'i y'a ta k'a lajɛ ni a bɛ kuma togolɛw kɔni kan k'a jira k'a fɔ maa minnu n'a tɔgɔ bɛ tali kɛ a ye ka sera fɛn o sacré ani maa 7 wɛrɛ olu kɔni ye Mali nationalité kɔni sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko laɲini minnu kɛlen bɛ yaasa i bɛ se ka Mali nationalité sɔrɔ o y'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ i b'a ye k'a fɔ sariya sen min yɛrɛ talen bɛ ka kuma o kan a bɛ fɔ ma ko la numéro 2011 096 ni ale bolona bilala décembre kalo tile 30 san 2011 bunadamadenw ale ni guwakɔnɔnaw o ko ɲɛ ɲɛnabɔ o kɔdi a kuma la a kan maa minnu ye laɲini kɔni kɛ k'i b'a ye k'a fɔ o ye hakɛw bɛɛ lajɛlen bila a minɛn kɔnɔ komi fɛn minnu ɲinilen bɛ o fɛ n'a bɛ fɔ ma ko condition ka jira k'a fɔ sariya gafe yɛrɛ ye mun fɔ o y'o bɛɛ lajɛlen bila a minɛn kɔnɔ komi a fɔlen bɛ cogo min na a jala k'a fɔ ko projet de décret mun kɔni filɛ nin ni a bolona bilala conseil des ministres la a bɛ kuma nationalité malienne ko yɛrɛ kan maa hakɛ minnu bɛ yen nɔ no olu kɔni kɛla ni nationalité sɔrɔba ye olu de filɛ nin ye a bɛ fɔ maa min ma ko monsieur Ayeka sera fɛn o sacré ale yɛrɛ ye Togo jamana maa ye madame Afitulasi ale fana ale ye Togo jamana maa ye monsieur Abudu Rafiu Agbere ale ye Togo jamana maa ye madame Sahada Apujak ale ye Togo jamana maa ye monsieur Aga Bekoni Klus ale ye Togo jamana maa ye monsieur Sodokpon Kluvi ale ye Togo jamana maa ye madame Adjovi Atson ale ye Togo jamana maa ye monsieur Kosi Apedo ale ye Togo jamana maa ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nationalité malienne kɔni dila o bɛɛ lajɛlen ma komi a fɔlen bɛ cogo min na bolona bilala sɛbɛn in na Bamakɔ novembre kalo tile 11 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagnon officier de l'ordre national